Awangoro polisi so onyama be mami molo ni wachi na o commissaire principal Yoro Jakite anaka danga modi di jara ulu ye wuli ka joke kabini ni kalo tleta saba kana bla tleta anu woro la wuli ka join service ma duru sigana ma ulu de mine ulu bolote binga wuli fiu brigade de recherche Kalabangoro polisi so ale sigana ma folo flamunu mine sa o ye oya mi santa ani koronton mi aka ale santa ani seginye fala ulu nyata na butigi ay ka fogo ya téléphone vere boutique ya Kalabangoro plateau ya bedda kare ka be bampeu uminele téléphone bina ni kononton o de tara ye ubolo ni ye téléphone nunu laje fala ye téléphone so minchi aboutique ko kale ka seva wari million fla ani wa bi woro ko de tara ni ko seva boutique chile boutique ale ko fe téléphone sega kera tantara yu ubolo nga iphone bala otiga ya ali bi otunu ma yo ali sawo kalot letan woro ma woro na tuguni kana ngamu ngosi ka ira ka bo police la ka na ma wuli ka ujo daba onye suna ta onyere sabula bibi na sebe mu ka dawo mo ko yanga dugugolo sebe falai oni dugutigila ka oni kabila tiguni miye préfet ka sebe nga sous préfet ka sebe nga janwana ko sebe ma do funa ye sando ke falai sebe no diru mala anu be saniga yoro ko na lute kelenye o la sa brigade miye Yoro Jakite nga mawye uye wuli ka joke sa kata ubolo da ma ko fole sabaga falai follow MF Sambi saba ani nani MK bisaba ani woro miye YT bisaba ani segi segele uluga baragaro ngona no yuga bureau sigile falai ube Kalaban golfula utara soro miye tampon abado mina we tampon uyo o saba soro ubolo ordinateur fla clavier katafara imprimante ka dongo do ube dewolo sebe ondla ube machine ondla téléphone portable o pipo ko de yera ubolo dugugolo so wolo dla way mo gote jien sebe na falai foni ma fu yana de tega gele oluga atara ka bogo nu dugugolo mi fere ma shima de ka fere de bala ka Kalaban yere da folo police la gaw ulu ya irasa ka fo uluga bara bana peu ma duru ulu sebe ndaw ka tanu ye kiri tigila mawfe ni ba irasa ko police ka ulu ka jonu ka chesiri dugu konna na basigini lafia obsaka na tuko mina o nyini no ufe contrôleur général de police Youssou Kone na le police directeur bay kata se ministre Daoudou Ka debema barani la fiam sa ka tukuna dugu konna na Kalabangoro police so ma go sa ko bela jilengi yakila tike ko dana da ka chedonga ko wulika jonu ka chesere ni baraka tuko nyumana mi ye dugu konna na barab sa la tike tuko mina ni mama mo go police la fala fa on fanfe keme ani kele ibo dasi bu soro sebe ale bora mi ye Kompol Berto police direction générale ba wuluka kuna fondilay ale amba fana fo